Era chance nous n'avons da la coulée là. Tiens, nous n'avons y remercier quoi. Ah d'accord. Ok. Bismillah. On va souhaiter une bâche. Ça va. Nous n'avons y a tout le monde. Tiens, là. Den fa yi jɔ den ka fɛn bɛɛ kɔrɔ a kɔnɔ a ka fɛn bɛɛ jɔlen don a bɛɛ n nana f'u ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la a diyara n ye a bonyana ma sisan n'a kun ma wuli k'a jɔ a kun bɛna dabila an da la dɛ n nana o de foli k'i la tiɲɛ yɛrɛ la a diyara n ye kojugu awɔ ko na cogo don mɛ n'i y'a yɛrɛ sigi don ye n'a kun ma wuli k'a ko se fanga la cɛ kun tɛna na jɔ a la mɛ den fɛnɛ kun tɛna se ka taa ni baden ye so tu vois donc ni nin taru ka village la nin cogoya la a ma minɛ cɛ a tɛna na sɔn a la a tɛna se ka kara ka taa ni den ye donc il sera obligé a bɛna den ye fili ɲama na ou bien a bɛ taa fili kabinɛ dɔw kɔnɔ nin n'a ɲɔgɔnna caman camanw de bɛ yen u kɔni ye cɛ komi o don na a y'a bila justice mɔgɔ minnu ka bolo kan o cɛ taara prison tigɛ cɛ kan c'est à dire ka taa a ɲɛfɔ a ɲɛna furuko yɛrɛ u ye dati fɔ furuko kɔni na kalo kura nata o ni ala sɔnna ma u bɛna den ka fɛn bɛɛ kɛ tiɲɛ yɛrɛ la n nana ye remercier o la yɛrɛ diyara n ye kosɛbɛ ayiwa an bɛ ka ninnu ɲɔgɔn de kɛlɛ an bɛ ka ninnu de kɛlɛ parce que baarakɛlaw tiɲɛ yɛrɛ la u sɛgɛnna sɛgɛnnen don dɛ dingani caman bɛ k'u kan dɔw bɛ bin u kan dencɛw bɛ bin u kan patron yɛrɛ bɛ bin u kan donc u tɛna na se k'u furu n'an ma pression k'u kan u tɛna n'u furu donc an bɛ ka nin fɛn in bɛɛ kɛlɛ sonyɛniko nkalon min bɛ da u la bugɔli min bɛ k'u la a bɛ kɛ anw kɔnɔ ko den mansaw yɛrɛ denw yɛrɛ nɔ don mansaw bɛ a bɛ k'u kɔnɔ ko denw nɔ don kosɛbɛ ni nin ma kɛ ne yɛrɛ ɲɛna i den ladamu cogo o cogo a bɛna se duguba kɔnɔ dɔ bɛna manana ko ta ka sɛgɛrɛ o dun tɛna na se k'u yɛrɛ bɔ a la tiɲɛ yɛrɛ la ni nin ma kɛ ne yɛrɛ ɲɛna ne kun yɛrɛ kun tɛ da la ne b'a fɔ ko walahi ne b'a fɔ ko dennin yɛrɛ de taara manamana kɔnɔ ta mais patron yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'a jɔra an ko diyara n ye kosɛbɛ bi ala ka ɲaga o de kun don ne bɛ sira ɲini merci voilà bien diyara n yɛrɛ yɛrɛ an bɛ so Jalo ni jakte siribe ngana nsangare asikoi ko fula nyana fula ma tien fula tiena fula ma tien Jalo Jeliba somogo bedi bara yoro bedi kor basite aba ini klefla alhamdulillah aba ai sina ga tele video Jeliba wallahi njatigi akumena megi nyini sabula mbora sogono bi madame yi kuma do Jalo ne nyana nini ko sukun kumbika ikakanga ne la bwa kala nga ko be mo mun ga bologa ta fe madame ne ga bwa kala ma jona justice buga na ne fe ano chogo muna buga ne fe an chogo muna mo mun be baraga rew deme fe na olu fe na buga na ne ga o chogo kele na ne re segene bado ko nga fu donc ni ya famu den i musote ko ni musote re madame ga baraga la do nan dola madame ne borare ni ya wole ka sama shekele on kira kono Allah ma ke chogodi
ala kilere kana ala ka ko lo ami ala ka kisi ma na ala ka kisi sitane toro ma amina rabbi ala ka kisi gere gere amin ala wodo ami ya rabbi corona ke mafla jan na ta gerana jamuri dugu jebeli gere na sigi ne wa fe na ki ga gere na sigi dabla ijo efle ne ko ni ma ko tora fene bolo kuma e be wajulu damne ko prana kana e ke mafla jan ani wajulu ko be nyonga sira ne tiga warja twinge sira wajulu la atene bolo akan e la fana sa jamuri ouais ake to na che corona kama kana ntoro ko yen jinga ke mafla kana ntoro e gisi wa che munabi che kuma ke kuma kan la jigi doni sa tem boya doni ube o ma mi shugo na la de jamuri le ndogo da baragala da ufa kuma ne do dawa daga kono jongo ala denge tai subhanallah eche e kuma do sa bodala eche ba on fani mo le kuyi daga ilon kele dukono bene yanu iso eko kitati de in abache e tutigi to sona kananga ni muso tibolo o be fam adu muso bi e bolo e muso ka barakela e fana bita ala mi ka kono da ola tuma barakela te mo ya ne koro ya ni be kuma don de o mo ne boya doni ki boya nti boya nte boya boyo koro ya hakili de ni wa hakili je ka ba o ikali fangere de wa parce que ni afose bi na ba ko ni do wa so mo ba ko ni banga be de kali ni ni ke abi fam parce que muso tene bo ni na ka abi fam mais muso bi e bolo ndogo e fene ka la sa ne sita fu sa woro kanu dama go sanfɛ e de la ga me ko hala e kono ta ka tia ke sabali sasa barakala fene mo ye wi ni wole ka kuma sara la ne akila e ba fam barakala mo ko ngate men ta ke tugo de minadu mais mo se afuru sheke ne de afuru ke muso jole furu da le me che nani nande ya ni kele manya moneti dogere furu ba faraka ne ku na furu sa abise na ni ala ga la tige ala to la ka ga mana ka fonna ni ba te ela je gere na fam pefe ke etison ko suguma na fara fana bi ina na sili ko kuma la ko eno yin faga de dogo kuma don ebitani ijosa ebitani force sigidara ebitani force sigidara ro na so ko mo be ampu meme mo ko yibuya aso ni buya boli yere folo de ni yere buya mo bi buya ube o weche ne ba fe ka furka na dole ka furka ka dima furka la do ka dem na do regala yake nini kera la ba ke chogoli sa so mo be den fene lawe je so mo be den na so mo ti den na ma je de ma ke chogoli ya ede ala sen badila bide ya so mo ya do ko so mo bala so ne ka sama ne ku nyira so mo fe e sa bi sen na je ne so na ne ga jala kiluma jutala ga fene mala wila kama mo kon ba fe ga furu de ni bi fa ka furu na ka chungo nya fa kana ga ngila meke ne konta doni mo nyarma do wala mo nyarma te sabula shene ko kuma nunu be buga fo ale ga kola fanga ko nyini ya nye jole ma sita mambo ga fo ka be shene ya abo shene ko o ko no ko na jogo o ta jogo le ne ra de be shene ni ndo ko ka dala de e fene be shene bondala e ma kono dala mali kuma ka e ma kono dala de ki ka kuma don do e ngo na de ne shene ke e mi kono dala do mo lo de ka ame fere ga sa mi no shutara de voilà donc ni bi fa ka furu sisa i ba nyafo madam ni nake ni ne kan kuma bonda kono ka nyafo madam yana chogodi e se ka furu kana ka ma furu ni muso yi era kila di me sami kolla ni se ka nyafo i muso yi ni ba nyafo ayde kana nyafo ayde ambe jelu ne blaka a nyafo ayna we jelu ga barai otuma e bungi yorota ko mi yorota to wodi fere mo kan ha buya ko la
mais ne fana tɛ se k'a fɔ a ye e kan ka wele k'a fɔ a ye suturala so kɔnɔ don mais ne tɛ se k'o fɔ ne bɛ ka siran a ɲɛ mɔgɔ tɛ se ka muso furu ka siran o ɲɛ ayi kɛcogo t'o la o kana fɔ a ɲɛna ne jeliba ne bɛ siran a ɲɛ ni e bɛ siran a ɲɛ ne tɛ siran a ɲɛ dɛ n bonya dɔɔnin dɛ voilà ne bɛ siran a ɲɛ ne tɛ siran a ɲɛ kana e ka wuli ka taa voilà taa i ka ci la ne ma ko sugu ye jija kana segin nin ko sugu ninnu ma i lajɛ i ka suɲɛ dabila dɛ i t'i jija i ka kɔnɔda dabila tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n kɔrɔ ka ko in a gɛlɛyara fo ka dɔn k'a gɛlɛyara yɛrɛ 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 mais balima ni ɲɔgɔn cɛ n tɛ ban la quoi ni ko gɛlɛyara cogo cogo a b'a ɲini hakili la a ni ɲɔgɔn cɛ balimaya ye sutura de sutura binifiri don n'i y'a dayɛlɛ ala bɛ dayɛlɛ k'i dɛmɛ k'i yɛrɛ diɲɛ na mais n'i y'a datugu ala fana bɛ sutura binifiri girin ka f'i santo ko in kɛra malo de mais a taara k'a kɛ malo dɔrɔn a bɛ corriger cogo bɛɛ la cogo cogo ne kɔni bɛ ko in kɛ seko ni damayira la mais ala k'an to sutura halisa i b'a dɔn n dɔgɔ sisan ye jamana dɛ han cɛ han i jɔ dɛ ne yɛrɛ bɛ ka jɔrɔ min na o ye n dɔgɔnin ka ko ye ne dɔgɔnin bɔra kalama déjà ka ban madame fɛnɛ ka bɔ a kalama siɲɛ kelen ne ka jeliba wele a ka n'a ɲɛfɔ madame ɲɛna jeliba aba i ni sɔgɔma e mankan ka ca i kɛrɛfɛ dɛ aw bɛ kɔɲɔ de la ok jeliba ni n'aw tilara wula fɛ ne mago b'i la so yan nɔ voilà ok n y'a mɛn i jɔ dɛ na n ka taa bɔ ne denba ne ka taa bɔ n denba la continue. Ayi, foyi tɛ na n bɛ se k'i dɛmɛ. E taara sugu la ka na sugu dun yɔrɔ ka jan da. A kaɲi sa. K'i den k'i lafiya sa. E ye tani yɛrɛ kɔni n bɛ se k'i dɛmɛ o ye foyi tɛ na. I sigi an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Walaikum salam. An tile. Aba. An ce. Aba. Somɔgɔw Aba. Basi. Basi. Alhamdulillah. Ne nana ne ɲɛ da da ne la ko. Da. Da bɛ yen. N'an taara yan. Da filɛ. An tile. Nse. An ci. Da. Ne nana ɲɛ da i kan ne ko. I fa don ko basi tɛ kɔni. Ayi basi foyi tɛ na. Ok, i bɛ nin minɛ ni i bɛ nɛgɛla fɛn dɔ san ne b'a ye fɛnɛ ka nin O ye ne yɛrɛ ta ye. I ni ce. Ala ka caman bila a kɔnɔ. da ni problème bɛ i bɛ n wele i y'a mɛn kana sira kana hami ne yɛrɛ ni Ture bɔra kuma na i m'a ye n'Ala sɔnna a tɛ mɛn wɔɔrɔ bɛna bɔ quoi i y'a mɛn da ne taara. K'an bɛn. Ture. Ne sira ɲini fɔ. Ok. Inshallah. N y'a f'i ye. N t'a la. Ni ma n ci min f'i ɲɛna. N kana ɲɛna ci in kɔ dɛ. Non n'Ala sɔnna ma n tɛ ɲina inshallah. I ka ko teliya dɛ. N'Ala sɔnna. N'o tɛ a ma nɔgɔn dɛ. Wallahi a ma nɔgɔn. N b'i bila yan. Ka se ni ɲuman ye. Merci. Bien, a diyara n ye. Merci. Sangare hawa ye wele ngume chilang ye boli biribiri kana ife flage ko pasiti la flage treta ini sokoma ko pasite alhamdulillah asikoy ko fla jemai mi ye fima mi yala ibo ta ka wala sabula o te fla do fla fasara fla ma cha
fula tulola fula ma tiɲɛ hali koy jalo jeliba aba kɔri baasi tɛ alhamdulilayi n jatigi ye n wele koy jeliba sigi b'a fɛ bisimila n jatigi i ye n wele n yɛrɛ bolitɔla kɛ de filɛ nin ye kɔri baasi kɔni tɛ baasi foyi tɛ jeliba ne y'i wele juguman tɛ jalo i hakili b'a la o don na an bɛ muso filanan kɔrɔ kuma min na kosɛbɛ an ka madamu filanan in awɔ kosɛbɛ jeliba ne y'i wele bi ne b'a fɛ k'i bila ka taa ture fɛ sikoy jalo ni dɔɔnin o de i ka taa ture ɲininka wɔɔrɔ bɛ taa di yɔrɔ min na a k'a fɔ e ɲɛna an bɛ wɔɔrɔ bɔ den nɔfɛ sikoy ni ye n bila nin na nin ma bali n na a faamuna n bɛ taa nka san'o cɛ ne b'a fɛ i ka kuma ne lase madame ma sabula hali bi madame tɛ ko nin kalama ko madame n jatigi o kɔni o fɔyɔrɔ kɔni cɛ bɛɛ tɛ sigi yen dɛ n'an yɛrɛ jeli kelen kelen kɔni tɛ kɔni cɛ bɛɛ sigi man di ye aw ka baara ne don jeliba ne b'a dɔn i b'a fɔ a ɲɛna fɛnɛ a tɛ kɛ mankan ye ne b'o ɲɛɲini awɔ n jatigi juguya fɔra nka n b'a la n t'a la o de ye ka segin kobaliya o de ye kojugu ye i y'a faamu n'i seginna i kɔ ka nin kɛ o bɛ diya n ye kosɛbɛ ne kɔni fana n b'i kɔ de jeliba ne kɔni b'a dɔn i bɛ nin kɛ ne ye ni ala sɔnna ma n jatigi i komi ka taa ci ɲɛfɔ ture ɲɛna i bɛ se ka 2000 di yan o bɛ basi sɔngɔ bɔ min de ye ka kuma fɔ an ka hɔrɔnmuso yɛrɛ ɲɛna n'i ma 1000 di o la boisson ko la sabula ma ye fɔli ma nɔgɔ dɛ jeliba o fana ka ca dɛ jatigi ala kɛ min b'i kun sa i k'o lajɛ ayiwa asiko jalo ni 2000 i bɛ se i bɛ nin kɛ basi sɔngɔ awɔ jatigi nin diyara n ye kosɛbɛ jeliba so kɔni na kungo sɔrɔ la jeliba nin ko kɛ sɛbɛ ko yɛrɛ n jatigi i kɛ pewu ne de m'a f'i ɲɛna an bɛ jatigi nin bɛɛ la an ka boisson ko n'o tɛ jatigi muso kɔni bɛ nin mɛn wɔɔrɔ kɔni ne yɛrɛ jeli ne t'o ni jatigɛ bila koyi i bɛ 400 kɛ boisson sɔngɔ ye n'a ni ci banna ne i ni min ka m'o d'i ma ni ala sɔnna i y'a mɛn jatigi jalo n bɛ sira ɲini fɔlɔ ni ala sɔnna ma n bɛ nin fɔ madamu ye awa basi fosi tɛ bɔ a la i k'i kɛ pewu vraiment i ye hɔrɔn ye sikoy jalo aba Jabe ko nyara de kuma caya len do ale yɛrɛ bisa ka den furu bɔ parce que n'a ma kɛ ten den fili bɛna kɛ kare kɔnɔ tigi tɛna sɔrɔ a la waliden de don ayi non a nkalon ma da la dɛ nkalon da la ni nkalon da la non i tɛ se k'i jɔ responsabilité wɔrɔ ouais n ka cɛ kana fɔ k'i bɛ ko ninnu bɛɛ ɲɛɲini i b'a dɔn mɔgɔninfin i bɛ ko dɔ de kɛ ko dɔ de kama waliden de don a fɔra ko ne kɔrɔkɛ ta don ko mɔgɔ wɛrɛ fana tɛna se ka bɔ fan wɛrɛ fɛ k'a bɛna i jɔ den tiliya la o bɛ de non ne tɛ se ka sɔrɔ i kɔni ta tɛ denw ye kɔni i tɛ se ka ta ka da i kun mais n ka cɛ e yɛrɛ ka e ka kolajɛlɛya kun ye mun ye sisan ayi ka kolajɛlɛya kun ye ne bɛ ka essayer k'i bilasira de ayi non nin tɛ bilasira n ka cɛ nin tɛ bilasira ni min tɛ min ye o t'o ye quoi min tɛ bɛn o tɛ bɛn wa an k'o fɔ ɲɔgɔn ye terikɛ ne y'a f'i ɲɛna cogo min na dɛ e k'a to ten e tɛ ne kɔrɔkɛ ye donc a ka ɲi wa ayi ko in kan ka woloma halisa a woloma n'i y'a kisɛ sɔrɔ i b'a kɛ tigɛ y'a mɛn a ye ka taa sa voilà sikoy dɔ na wa du da kawana in kɔnɔ tugun ani tile hɔrɔnmuso jeliba jalo ka sɔgɔma daraka jalo nun kɔnɔ si kɔrɔ baasi t'i la a jɛlɛ o kalo tile tan duuru kɔrɔ baasi tɛ denmisɛnninw dun alhamdulilayi aba sikoy jalo ka kan kɛnɛ a sigilen n'a ye ouais
Ni ye gangene ni y'a dɔn naji la naji bɛ kunja n'i y'a kɛ tigɛdɛgɛ la a bɛ kunja sikoyi sikoyi hɔrɔnmuso komi bɛ mɔgɔ senateliya o bɛ dalateliya nka komi Jalo de kun ci Jalo ke ci awɔ nka est-ce que jibi ka fiɲɛ na fɔlɔ awɔ i dun tɛ dɔɔnin jan fɔlɔ ko o dan ka sɛw Yummy. Ne kalau ini foto pada beli. Lah, ne muso ye ronjai. Tak ba foto. Enggak kira supaya orang musuh. Wallahi ba do iben ke. Sikoy komi Jalo kun ye kuma dɔ fɔ ɲɛna Jalo ye kuma dɔ fɔ nka komi kɔni ma ban kɛli ma o tɛ ban fɔli ma sabu Jalo bɛ fɛn fɔ e ɲɛna Jalo bɛ dɛsɛ ka ko fɔ ne ɲɛna fo ka t'o fɔ e ɲɛna dɔgɔnin ko kɛ dɔgɔnin wa mun de bɛ ne dɔgɔnin na mun bɛ ne cɛ dɔgɔnin na cɛ dɔgɔnin ko kuma tɛ sa Sisan Jalo ko ko jumɛn jeliba o kɔni o tɛ baasi ye o sikoyi e yɛrɛ b'a dɔn o tɛ baasi ye Jalo y'a fɛ na sani Jalo k'o fɛ ɲɛna a tun b'a fɔ ne ɲɛna dɔrɔn walahi n ye nin fɔ Jalo ɲɛna a tun b'a fɔ ne ɲɛna dɔrɔn ko Jalo tun ma nin fɔ e ye hɔrɔnmuso de y'i ye o ma se i ka siga muso min ka ko man gɛlɛn walahi aw sɔnna ne ka fɔta ma ka sɔrɔ ne ka kɛ anw ma n bɛ taa boisson san yen yan mɛn sikoyi e bɛ boisson jumɛn min i b'a kɛ Fanta ye Fanta o ka di n ye kosɛbɛ sikoyi hɔrɔnmuso walahi n b'a dɔn i tɛ gɛlɛya dɔn nin na sikoyi i ɲɛnba jatigimuso i bɛ ka da kɔrɔsɛ ne ɲɛna ni tilara n bɛ bɔ ayi jelibe ka ne kɔnɔ o tɛ baasi ye o an bɛ kuma in tɔ laban de komi ko kɛra tan sa e ni ne e bi kelen ka jele Jalo ka muso e bi kelen ka o la ayi jelibe jɔ sa so a nana n ka tɔ ne fɔ kelen ko tɛ jelibe ne bɛ kuci ne ta ma sɔn jeli yɛrɛ de ni ma ye sa mɛ ni jelikɛ in ye batara di bari subhanallah i jɔ Jalo bɛ na ne sɔrɔ yan ni jeliba kunkolo ma sɔrɔ Jalo ta bɛ sɔrɔ ni ala hey muso kun bɛna faga Allahu akibaru Jalo e bɛ min kare kɔfɛ ayiwa n kɔnɔ yen dɛ kana bɔ yen dɛ jeliba Jalo jeliba Jalo madamu kun bɛ ne faga sisan jeliba a kɛra cogo di Jalo muso tɛ dɔn ka ban koyi ne taara ni matigi ne ka fɛn bɛɛ kɛ n ye nka ne de kelen ka kuma in fɔ dɔrɔn non Jalo ni muso kun bɛ a ye yɛlɛ de ta fɛn jele jeliba yɛrɛ sinanwolo don kɔni an bɛ bana dɛ Jalo sinanwolo tɛ hɛrɛ ye yan ko ni ne nin ala dun ni koko jamujanba in ne ye nin de sote walahi ka ne kisi jeliba mɛ o la sisan o e yɛrɛ ye jeli ye e dɛsɛra sisan an bɛ nin ko kɛ cogo di Jalo nin ko in tɛ dɔwɛrɛ la i ye 2000 ni 400 min i y'a faamu nka ni kɔni bɛ taa so kɔni i jija i ka kulisi kamalenkɔrɔ 2 ta ka da i kan n'o tɛ kɔni sotigi ko lahara de don jeliba ayiwa o kɔni o ye ne ta bɔnniya ne bɛ se k'o dɔrɔn de f'i ye polisi cogo di jeliba o tuma n tigɛlen don yɛrɛ la komi e ye jeli ye ne b'i wele k'i bila nin ci la e k'o ɲɛnabɔ ne yɛrɛ bɛ n ka ci ɲɛfɔ n'a ye ko ne y'a furu ka na a ma ne furu sinamuso ko a bɛ kɛ den kunna wala o tɛ ne ye an tile
Eh, ndawli. Mariam. Ça va, kan nemi. Kan foye ti. Fa wasa. Don. E una mebi, jire ni muru. Iche, abi sabi, isigi anfula. Ni iche na. Abina nyana dita. Mama. Jele ubi amuru. Ipu amasabi. Nere besa. Sana bidama. Eba romina na foa. Allah. Atiseka ni fo. Ko poya ka jiliba nafiki ne bla. Jiliba bena. Njati gi muso de. Ko poa na muso fulana ta. Bulenga kuma tere. Ko ko de dogo muso bga na kwa. Ay kabagodo. Mais non me mi fiena. Eba romi gera folo. Monye nye jele be takama. Monye jele takama yorom na ona kata kofe. Ni mu ya soro. Jeli mabo wala wori kera dare. Ni no ku jeli ba soro ne ku jeli ba class la ede. Mais ni woni yisigi woni. Bi ko nyabo we parce que wo afo player kuma na. Ala wanga sebe we. Ka la bangi so ni woni yisigi woni dadiga ko la re. Ka la bangi sebe. Fone sida dash. Ako renda wala ba. Fone shu. Ejo ko kana sa. Oto mo la kali ye telephone na. No na na be ko da wa. Ntere ni fori mu neta. Mais non, on kuma fier ni ko bla tanto. Ndaka la de ni ko te ka bla tanto. Ya so flana ne. Ne ka so muso flana ga doneka. O mo ko ne ya. Ya ko wonne. Ale mane do folo, ale muso mfuru kana. Ale mo do folo. Ntere ni amareti. La ya to na. Shuna ni woli. Iba nya kaina. Mais ana tani po amore nan ne be ko dara. Amareti. Kambe. Me ka muru ina be re. Allah bi ba da jama nyere. Da ka de foka foka era mun antike tike sta. Wa bena ni da sale so. Sita. Kwa era na be. Femu kwa. Ne to be sabi. Sida John muso ay nyama sanga. Ne muso ga jine bulabi. Ha? Afora ne yera ko ne kana bo juma do afo ke kele to sokoro. Kiga jine be to ga. Na jine ga wuli de. Boroja le dole mi. Mama Sita, dono karbo karim. Aw be mi ayna nyama kane debe. Mo Sita nyama yango kwa. Pwan bini nyana tare. Jele ubia mu. Pwani ne me da ke so buti ga don. Ibe ne ngara shuba ga le bi mene shuba. Bi de la kama. Afiga jine nyana kanga bese ko ni jele ko bala pe. Ide la ra. Yo anya ko kiga mona mana kanda bla. Ide mona mana ko da bla kana nyefo. Na nyefo re na wo nyefo. Ni e ko ma nunu da bla du ma ko ni je sele nga doge. Ibare ye ko do. Ne ma foike. Jere bla ga mu bla. U bla. E kana be. Mu bla tena. Na. La ila fora ne ra kiga jine bito ka juma do afa. Yo na ko kiga mana na ko da bla. E kwa eni alache, e miri, e matashi. E meta jeli ba wole ko kana afo ne yara ko dogoni. Jeli ba dwe. Jeli ba voyager ala tani kalo woro wol ma wolo vla yare ni ma garotige. Ne ni jeli ba yare ne nyema dani oga depuis ni sanjora. Ne ba jeli ba jiye fe ite sabali. Chendo. Ite sabali. Jeli ba dani ne da ni shekele wonna la. Ko ne sinam so be kana. E ala sabali sa jeli ba be voyager afo na fiki do nana ni kuma ko yana. Ni jore la kwa. Eshu ou bien eshu. Ne massa quoi. Ne besa. Otuma musofla. Ne ala recommanding bla. Pero bude kaila. Ni massa. Kwa ne massa. Ne besa. Je bebe anga nyo fam sa. Ne sara wote anga jenko bane. Anga jengo o kaba. O leke ne kana sigi. Sigi malo. Ne te bolo folo. Ne esara 600. Denga na kemolo. Anga do sokolo, nitu anga do sokolo. Ne te sabal sa. Ni jore la wallahi bile ne be fa. Awo, ancle. Awa ancle. Fugaro. Ça va? Somo ko beli. Université. Na ba anga nyo fa. Ni azu na da ma. Awo, madame ne ko nga loko china wole ga nare. Anga tabai, loko china be sira ba na. Me kana ndeka shiri tukwa ina lo. Awo, ne ba do na ma na. Wakani queen. Femo ni jelente. Nebi na tiga dani kisereka. Tugudi sa. Ne afena tiga tongi wele folo. Me ka ne wule tugudi ne be sharia ka baralla. Ne ba to e ga apel ko no tugudi. Sharia man na mo na fiato ya. San sharia ga na hada ma da ne te ya. Ha ke ne be ha. Femi e be suro kalabanci.
ne sariya y'i bila baara la han a ka kan i k'a kɛ i b'a fɔ sariya b'a fɛ cogo min sariya ye ne bila la papiye de ne la bɔ yan fɛ ka na e fɛ yan cɛ n ka cɛ e fɛnɛ ni muso ko tɛ i tɛ sɔn ka nin kuma sugu ninnu fɔ ne ye dɛ muso ko de bɛ ka e bila nin kuma sugu ninnu fɔli la ne nakun t'o ye ne nakun ye ci min ye e b'a dɔn ne hakili la an kun kumara ɲɔgɔn ye ka tɛmɛ ne b'o dɔn kɛ denni ka ko la ne b'o dɔn kɛ bon e ye dati min fɔ waati b'a la ka se bon n nana lajɛ sa a bɛ situation min bɛ a la n'o y'a sɔrɔ min bɛ yen i ka o fɔ n ye n'o tɛ sisan an ka sɔrɔ déclaration kɔni kɛra ayi mais hali sisan fɛnɛ dɔɔni b'a jɛ o dɔɔni b'a jɛ mais sisan kɔni an filɛ waati min komi sisan min kɛra a la o ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ k'a la bilen sisan an b'a sɔrɔ kɔni déclaration kɛra mairie la ko bɛɛ kɛra ka ban mairie min filɛ an ka yɔrɔ kɛrɛfɛ goudron danni na ko bɛɛ kɛra ka ban pewu i ko ten mairie min filɛ goudron kɔfɛ ko bɛɛ kɛra ka ban yen nɔ déclaration kɛra a banna fɛn bɛɛ banna pewu to tora dɔrɔn ne muso ka na di ne ma d'accord o tɛ problème ne bɛ taa komi ne yɛrɛ tɛmɛsira don n tɛmɛtɔ n bɛ don mairie kɔnɔ ne bɛ ɲininkali kɛ n bɛ renseignement ta kan voilà renseignement ta n'o y'a sɔrɔ min bɛ yen ne déclaration kɛra o na dɔn voilà d'accord an b'a kɛ ten ne na kun ye voilà n'o tɛ ne m'i wele ka na to ka na patron patron dɛ hakɛ to dɛ hakɛ to hakɛ to ci dɔ bɛ yen awɔ hakɛ to ci dɔ bɛ yen an bɛ ne hakili la a nɔgɔyara n kɔni i ma na ne ni madame sɔrɔ sisan jɛlɛ ni bɛsɛ b'a bolo wa awɔ ne nana sɔrɔ jɛlɛ ni bɛsɛ b'a bolo mais o y'i ka du kɔnɔ problème de ye yan ne ka foyi t'o la nka jɔn ko ala an bɛna tiɲɛ fɔ ɲɛna sisan o tuma e ye min fɔ o tɛ tiɲɛ ye o si tɛ tiɲɛ madame ne tɛ ka ne faamu nin ko bɛɛ la e mana sɔrɔ sisan jɛlɛ ni fɛn ninnu b'an bolo an bɛ ɲini ka ɲɔgɔn faga bon o t'an ka madame ne la faamuya n'a madame y'a la faamuya dɔrɔn a banna n ko t'an ka problème ye sariya ye sariya de i ni madame ɲana la an ma ɲa la o ye ni madame ni ɲɔgɔn cɛ de an ka foyi de t'o la papier min b'an bolo an bɛ baara kɛ n'o de i k'a kɛ kelen kaso n'i m'a kɛ kaso e b'a kɛ an ka kaso e bɛ kaso yɛrɛ de bɔ an ka kuma na i bɛ wari sara ka taa fo 5 millions ɲɔgɔn na wa fɛnɛ i bɛ tila k'a furu wa i b'a furu donc o ye ni madame ka problème ni ɲɔgɔn cɛ yan point ne tilara k'an bɛn nka nin ko nin n'ala sɔnna fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a la madame ne tɛ yan walahi a bɛ na